o masa nin fo. An b'a ɲini o masa nin fɛ, an sigila hɛrɛ rɔ, Ala k'an wuli hɛrɛ la. Ko karamɔgɔ danse, an tun bɛ Ala ɲini min na, o ye tuma o tuma ni se b'an ye, an kɛ Alahu taala ka laseli a ka kɛ an bara, o de ka di anw ye. Alihamudulilayi rabil alamina. Ayiwa, karamɔgɔ bɛ nana waajuli minnu kɛ, a mɛn tulo nɔma, Ala k'a d'aw ma. Ni Ala y'a d'aw ma, an bɛ se ka baara kɛ n'a ye. An b'a ɲini Ala fɛ, ayiwa, u ɲuman nana cogo min na, Ala k'u ɲuman segin ten. K'an b'o fo k'o barika da ni alimami ka jɛ ye ani karamɔgɔ tɔw bɛɛ lajɛlen ka jɛ a kɛcogo b'a la sɔrɔ saliya ko ne. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد والفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله. An bɛ Ala fo ka waleɲuman dɔn k'a barika da a ka kɛli la. Kuma nin a banna kɛla ka ban. Munna i ni maa min tɛ ɲɔgɔn dɔn, i b'a fɔ ko karamɔgɔ jɔ nana? I ni maa min bɛ ɲɔgɔn dɔn, n'o o nana, i b'a fɔ ko an ka karamɔgɔ cɛ nana, n'o kɛ Aliyu Sangare ye. Sangare. Kasema, an b'a fo n'a ka cɛsiri ye, an b'a fo n'a ka kɔnɔrɔnya ye, an b'a fo n'a ka dɔnni ye. Wa dɔnnitigi min don, an fana b'a fo n'a jatigiw ka foli ye. Sanna sen n'ale ko ten ko lana ilimun wa ale ko maa la dɔnnitigi, ko dɔnni ka bon ni fɛn bɛɛ ye. N'i y'a ɲininka an fɛ yan bi, an b'a fɔ ko sari caman, sari tura caman tigi, ou bien kababɔrɔ caman tigi, ou bien mɔgɔ caman tigi. Sen n'ale ko ten k'o ti wasolanfɛn ye, dɔnni ki o le ye wasolanfɛn de ye. Wa maa min y'o sɔrɔ k'a ka denbaya k'a kun ka wuli k'a bi Ala ta fɔ mɔgɔw ɲɛna, o ni foli ka kan. Ka ba rɔ ka na ka na dugu sijɛw sɔrɔ, ka na dugutigiw sɔrɔ, ka alimamiw sɔrɔ, k'o bonya ɲini k'u bi Ala ta fɔ Ala ka misiri da la. Aw ka ŋaniya yiralen kɔfɛ misiriba da la, sabu jararaka ye jɔ ko misiriba, o ŋaniya yira ye kaba k'i ɲɔri ka na sijɛw fɔ k'u bɛna Ala ta fɔ. A m'a fɔ k'a k'i ɲima wa n'a ye fɛn d'a ma, n'o ka kan. O misiriba da la, a b'an fɛ yan. Kuma bɛɛ ti fɔ, mɛ dɔw bi fɔ. A yɛrɛ ko k'a kuma k'an ye ɲɔ dilan yan ka ban. Adamaden dɔw, kuma bɛɛ sitanɛ b'an ni ɲɔgɔn cɛ. Mɔgɔw hakili jɔw bi ta, jɔw bi ta, sitanɛ bɛna jɔ. Jɔ ko k'a kɛlɛ la, jɔ ko k'a tɛ kɛlɛ la. Maa min bɛna ka na o ye k'a b'o fili rɔ, o Aliyu Sangare don. Sangare. An b'a fo, ani foli ka kan. Dugutigi y'a fo, alimami y'a fo. Ala k'i sara ni sarako ɲuman ye. I bɛ min ɲini Ala fɛ, Ala k'a d'i ma. I tɛ min ɲini, Ala kan'a d'i ma. Wa kasema, an b'i fo ka y'a fo. Mɔgɔ fɛn dɔ ye dunan don ka ji ko fali yukirimu dɔyifahu. Ala kira ko ten ko i k'i dunan bonya, ko fali yukirimu dɔyifahu. An bɛ y'a fo kasema k'a jatigiw fo. A jatigiw y'a tɔmɔ tɔmɔ ka kɔn y'a yɛrɛ la kiya ɲɛ ka lamini ka maaya kɛ kasema ka na se y'a ta ma. Jatigiw y'a la don fo kana jararaja kɔfɛ, jararaja a bolo. O kɔfɛ, an ye Aliyu Sangare sɔrɔ. Wa y'a i kunna wulila, y'a balimaw b'i la, ni dunan yɔ bɛɛ lajɛlen balima bɛna cogo la ta. An ka dugu bɛ bɔ yelen na ko i Sangare, i fana i Sangare dugu jɔrɔ han, i Sangare, an fana Sangare, Aliyu fana Sangare. Kasima, an bɛ Marijan fo ani cɛsiri. Dunan yɔ bɔ yen, jɔ bɛ bɔ yen, jɔ bɛ na, jɔ bɛ bɔ yen, jɔ bɛ na. A yɛrɛ bɛ ni ka tile dama bɔ bi. Wa o tɛ kɛla bɛɛ ye. I ni sigi, i ni ɲani, i ni kumarankolon mina kuma ni an kana kuntala jɛnya. A y'a faamu, an bɛ Ala fo ka bɔ sitana saba tɔɔrɔ ma. An bɛ kɛnɛ kan a bi jɔ b'a ka so kɔnɔ, o b'an kɛ nanacɔ ye. Sitana le ye fɛn saba de diɲɛ kɔnɔ, ni maa min y'o kɔlɔsi, i bɛ lafiya. Adamaden sitana bɛ yen, yɛrɛkun sitana bɛ yen, Ala kota sitana yɛrɛ bɛ yen. Adamaden sitana, o ye mun ye? An bɛ na jɔ bi a ka so, a t'a ju ye, a t'a nɛ ye, a tɛna k'an n'o gosi. O adamaden sitana de ye. Ala ka sitana, o ye mɔgɔ jumɛn ye? Mɔgɔ min ko k'a tɛ sun fɛ, a tɛ seli fɛ, a tɛ jaga fɛ, o Ala ka sitana ye. Yɛrɛkun sitana, o ye mun ye? Ni Ala ko k'e k'i min kɛ, e bann'o ma, i ma kɛ yɛrɛkun jugu ye wa? Hakɛto b'a kan sɔli ala rasul. بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. An bɛ Jaralaka cɛ ani muso, denmisɛnnin ni maakɔrɔ bɛɛ fo bi wulada in na, ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an ka nabagaw ma, n'o ye an ka karamɔgɔ Alu Sangare a n'a ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu bɛɛ. An ka foli ni tando bɛɛ ka ɲɛsin bɛɛ ma. N'an bɔra yen, an bɛ foli segin an karamɔgɔ ma, n'o ye Aseri Serifu Usumani Madani Hayidara ye. Nin y'ale de ka kɛnɛ ye. N'an bɔra yen, an bɛ Ansari cɛ ni muso fo ni olu ka baara ɲɛsinnen don silamɛya dɛmɛni ma. An ka foli ni tando bɛ ka ɲɛsin bɛɛ ma. Bɛɛ ni ce i yɛrɛ ye. Minnu y'u sen b'o kɔrɔ ka yan sɔrɔ bi, Ala sɔnna taala ka diinɛ ɲɛfɔli sira kan, k'an ka foli b'u ye, k'u bisimila, k'an n'u bɛ kun. An b'a fɔ ale ye, a kana jɔ jama la bi, don bɛɛ n'a ko don. Ko nin a dɔgɔdara ka tila k'a cun don min bolodara mɔgɔ ɲɛna, a kɔnna o de ɲɛ. An wulila k'a fɔ komini yɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ ale bɛ ka na, a bɛna de le 26, a bɛna Jarala yan. Donc le 27, n'a sɔrɔ komini mɔgɔ min mako b'a la, o k'a démenti. An sera Woromana k'a ɲɛfɔ Ansariw ye, ka tila k'a ɲɛfɔ Ansari kanubagaw fana ye. Donc ko bolodalen tora o cogo la, ja filikɛla don de la. Donc ja le tura de don, ci fɔbaga de y'a kɛ le 6 ye, 26 ye. Donc fili nana kuma kɔnɔ. Donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ tanto. Donc ni mɔgɔ fila min ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan, a nakun ye Ala ta fɔli de ye, ka Ala ta fɔ o mɔgɔ fila ye, k'an b'a fɔ k'a tanto. A ɲuman bɔra denbaya la k'an ɲuman sɔrɔ, Ala k'a ɲuman segin ka denbaya ɲuman sɔrɔ. An ka fɔta ni kɛtaw, Ala k'u bɛɛ sababa ma. An ka laɲini ye diinɛ dɛmɛli ye ira bi, Ala ka diinɛ nin dɛmɛ, Ala k'an yɛrɛ kɛ a dɛmɛbaga ye. Laɲiniw, Ala k'u sabati. Silamɛya tiɲɛ, Ala k'a dɛmɛ. An bɛ foli ni tando segin yɔrɔ la ka ɲɛsin an yɛrɛ jatigiw ma, ni o ye dugutigi ye ani alimami ye. U sɔnni ye k'a fɔ karamɔgɔ bisimila an ka dugu kɔnɔ, a ka Ala ta fɔ. Ni min nɔgɔyara ma, a k'a fɔ dugutigi o ordre di, alimami fana o ordre di. Donc an bɛ alimami, dugutigi fo o la, ka dugu mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo. Ale Sangare, a bɛ min dɔn Ala ka diinɛ la su na, a k'a fɔ mɔgɔw ye ko dugutigi jɛnna n'a ye, ko alimami jɛnna n'a ye. Ansariw fana ko ko a bisimila, k'an n'a bɛ kun. An bɛɛ lajɛlen ye baara kelen kɛbaga ye. Ala k'an bɛ sababu ma. Hakɛto bɛ nin kan sɔrɔ nabi kɛri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Jama bɛɛ lajɛlen, salamu alaikum. Basi ta Kulubali mankan ye Yiridugu Jara la, ni Yiridugukaw ka président de don, k'ale danse, k'a bɔla so, k'a donna so, k'an bɛ kun. O kɔfɛ, k'a ni ce, k'Ansari bɛɛ lajɛlen ni ce, ko silama bɛɛ lajɛlen ni ce. An bɛ dugutigi fo k'a waleɲuman dɔn nin baara na. Wulada in na, baara cunna mɛ jama min bɔra kɛnɛ la, an bɛ kɛnɛ barika da n'o ye, k'Ala fo k'a barika da n'o ye, ka sɔrɔ k'an ka sɛdi fo, ni min ye Usumani Serifu Madani Ayidara ye, a ka Ayidara. O kɔfɛ, k'an ka président n'a ka cɛkulu fo, ni min ye Madiyan kulu Kɔnɛ, k'a ni ce, k'a ni baraji. Sayabali ɲinɛbali. K'Ala k'ale ɲuman segin, k'Ala ka fayiri yira an kɛnɛ la.